Jɛmukan sariya bulon lajɛbagaw k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko bi an bɛ jɛmukan sariya bulon kɔnɔ k'a ɲɛsin sariya yɛrɛ ma. Sariya jumɛn ko ten an b'a fɔ ko la loi numéro 2023-058 du 21 décembre 2023 portant statut des experts judiciaires du Mali. O sariya bulon in an bɛna masala o de kan bi. N'i ko k'i ka o sariya ɲɛfɔ, sariya kɛmɛ ka kalifa kɛ kuluba dɔ de la. O kuluba in bi babu a bɛna sigi o de kan. Le thème du jour, mission de l'ordre des experts judiciaires du Mali. Babu ye o ye. Ni ala sɔnna ni aw na faamuyali caman kɛ bi sigi in kɔnɔna na ka sabu kɛ sariya ye minnu fɔ nin ko in kan. O cakɛda in baara jumɛnw kalifalen don o la. Yala juge bɛ se ka baara bɛɛ kɛ a kelen wa ka sɔrɔ a ma gafe ci o ordre in ma u k'u hakilina di wa? Jɔyɔrɔ min b'u la an b'a fɔ ko la bonne distribution de la justice. Jɔyɔrɔ min bɛ u la ni ala sɔnna o jɔyɔrɔ an bɛna babu bɛɛ lajɛlen kɛ bi sigi kɔnɔna na. Maa welelen an bolo kɔrɔ Maître Seydou Samake, membre de l'ordre des experts judiciaires du Mali. An n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka masala hakilina in de kan ni ala sɔnna an bɛ don babu kɔnɔ sɔɔni inshallah. K'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka danaya kɔrɔkɔrɔ la an ka jɛmukan sariya bulon kan. O la maa welelen maître an y'a fɔ cogo min na bi sigi an b'a fɛ ka n'u don aw ka baara kan. Aw ye kulu ye sariya kɛmɛ ka aw sigi sen kan. Ordre caman nana notaire ka ordre ka se UCO ma a ka diya avocat nana nin kɛnɛ kan. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka se k'aw bisimila nin kɛnɛ kan. O la i bisimila walasa bi i ka dɔ ɲɛfɔ maaw ɲɛna aw ka cakɛda in kan. D'accord, merci beaucoup monsieur Suntura. A y'an wele a ka plateau ka diyara an ye kosɛbɛ. San'an ka don kuma yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ foli d'aw ma. Donc Sherifla TV, Sherifla Group TV an bɛ foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma. Donc o kɔfɛ an bɛ foli di an yɛrɛ ka ministre ma n'o ye ministre de la justice ye Kassoge. En même temps ka foli di ordre des experts judiciaires membre bɛɛ lajɛlen ma. Notamment président n'o ye Modi Kantara Kulubali. Donc an b'a fo a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Merci. A diyara n ye. Teriya la an kun ye sariya dɔ ɲɛfɔ. Se ka hakilila jigi kɛ sariya in na min bɛ kuma aw yɛrɛ ka baara kan wa? D'accord. Ordre des experts judiciaires ye ordre ye min sigira depuis 1988. N'o a sigira sariya bolo fɛ, sariya bolo min ye 88-05 ANRM du 27 février 1988. Donc a sigira Mali la o san de la fo kana se bi ma. Donc comme i b'a dɔn texte bɛ sariya bɛ évoluer. Donc sariya évolution kɔnɔna na a nana ye k'a ye ko texte kan ka réviser. Donc o kɔnɔna na texte réviser la. Donc ka sariya kɔrɔ in n'o ye 88 sariya ye ko o bɔ yen ka na ni sariya kura wɛrɛ n'o o numéro ye 2023-058 du 21 décembre 2023 portant statut des experts judiciaires au Mali. N'o ye sariya bolo numéro 2023 fu 58 décembre kalo tile 21 san 2023 kɔnɔna na. Donc statut expert judiciaire au Mali kɔnɔ u ka statut yɛlɛmara. Donc désormais an b'a bila an kunna k'a fɔ ni statut de bɛ ordre régi désormais. A diyara n ye. Alors an y'o faamu. San caman tɛmɛnen kɔfɛ san 1988 an y'a ye k'a fɔ ni san 2023 kɔni ye san caman ye. Kosɛbɛ. Voilà, san 30 ni kɔ hakili la fɛn caman yɛlɛmana o kɔfɛ. Alors bi sariya kura in kɛ mɛ ka fɛn caman ɲɛfɔ certainement. Mais ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ expert kan maaw bɛna ɲininka ko expert yɛrɛ ye jɔn ye? Alors expert judiciaire Mali la ka kɛ ni sariya in ye e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ an ye expert yɛrɛ kan? I ka question diyara n ye kosɛbɛ monsieur Suntura. Donc ni expert judiciaire yɛrɛ ta k'a lajɛ, expert judiciaire ye mɔgɔ lafaamuyalen kosɛbɛ a bɛ baara kɛ domaine min kɔnɔna na. Parce que ni ye ordre des experts judiciaires ta k'a lajɛ spécialité caman de b'a kɔnɔna na.
o spécialité dɔ bɛ se ka kɛ foncier, dɔ bɛ se ka kɛ immobilier, dɔ bɛ se ka kɛ médecin légiste ye, dɔ bɛ se ka kɛ criminologie domaine kɔnɔna na, a spécialistes ka ca. Donc ordre min do ordre spécialiste caman de b'a kɔnɔna na minnu bɛ sariya dɛmɛ u ka baara ye ka sariya dɛmɛ ka jugew dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na. U tɛ juge mais u bɛ jugew dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na minnu kan ka kiiri kɛ. Donc o kɔnɔna na fo expert ka kɛ maa faamuyalenba ye, maa min ka kalan a n'a ka dɔnniya avancera kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ domaine min kɔnɔna na pour que k'o étudier. I y'a faamu? Donc o kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ expert ye kalan caman kɛ a ka kalan fana tɛ ban toujours comme ordre professionnel tɔw a b'a essayer toujours k'a ka dɔnniya taa ɲɛ k'a ka dɔnniya lawara a bɛ baara kɛ domaine min kɔnɔna na walasa a bɛ se ka analyse ɲuman kɛ a ka baara kɔnɔna na. A diyara n ye. Alors ni ye o ɲɛfɔ an ye expert ye mais ni an signa nin sigi kan ka kɛ n'an ka bi sigi yɛrɛ ye a kunba yɛrɛ ni o ye aw yɛrɛ ka baara ye. Alors i bɛ se k'i da don a la ka kumaba yɛrɛ ɲɛfɔ an ɲɛna sariya ye mun de fɔ ka mission jumɛn kalifa a la n'o ye aw ka baara yɛrɛ a ɲɛsinnen don mun ni ma. Dakuruɲɛ damana k'an bilasira. Donc kuma lasurunyara an ka baara ɲɛsinnen don min ma o ye ka sariya dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na. O dɛmɛni kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ juge de b'a lajɛ dossier min b'ale bolo dossier in ani ni expert in ka baara de bɛ taa donc n b'a bila ka taa ni expert in fɛ yen pour que nin ka étudier ka n bilasira a baara kɔnɔna na. Donc an ka baara ye ka sariya dɛmɛ ka se ka jugew dɛmɛ ka se ka sariya distribuer. Voilà. D'accord. Mais o kɔnɔna na sisan ni an ye i da sera kulu caman minnu bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ fɛn caman bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ mais n'a ye misali ta e yɛrɛ kan e ka baara ɲɛsinnen don jumɛn ma a ka fɛn yɛrɛ kɔnɔ ordre kɔnɔna na c'est à dire a ka baaraw taabolo kɔnɔna na e ɲɛsinnen don volet jumɛn ma? An ka baara in kɔnɔna na ne ɲɛsinnen don foncier ani immobilier de ma. Ne ka baara ye ka ɲɛsin dugukoloko dugukolo ani soko ne ka baara ɲɛsinnen don o de ma kɛrɛnkɛrɛnya la. Donc comme i b'a dɔn bi in na an bɛ wagati min na dugukoloko ani soko a kuma cayalen don kosɛbɛ kosɛbɛ. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma bɛɛ dugukoloko ni sokow la. Donc o kɔnɔna na ne ka baara ɲɛsinnen don o de ma. Donc ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na jɔnni de ta ye tiɲɛ. An b'o o dossier de étudier an ka baara ye ka étudier n'an y'a étudier ka analyser ka ɲa an b'an ka avis an b'o di tribunal ma. Tribunal bɛ baara kɛ. A diyara n ye. Alors maître Samake n'an y'o jateminɛ i da sera ma ko e bɛ baara kɛ dugukolo kɔnɔ donc a bɛ f'o ma ko expert immobilier. Expert judiciaire en foncier et immobilier. Oui. D'accord. Odo. Il y a photo comme Odo. Très bien. Parce que n'a y a une fois ça n'a d'obna ko aiko je mettrai expert ou b. Alors Rufana je pense que Rufana imbu dans ordre kono. Kosobe. Il va sur la baroté tal que nyona Kosobe Kosobe. Oui tiens. Donc je mettrai expert ou nous ka bara ou luka ordre ba dama. On yere fana ka bara bi. On fana ka ordre ba dama. N'avait faux ma ko l'ordre des experts judiciaires du Mali. Donc à statut B, à loi B. Donc en régilé ni loi ye donc en statut fana ba dama ani expert géomètre ou technique. Voilà donc d'accord. Ni yɔrɔ in diyara n ye mais waati jumɛn na maa bɛ se ka expert ta est-ce que ni aw ka sariya gafe in kalan la loi de 2023 058 la du 21 décembre 2023 ni y'o sariya bolo ta i bɛna ye k'a fɔ a ye fɛn caman fɔ mais komi an kun tɛ sariya dɔnbaga ye aw ka baara don fɛn caman fɔlen don a kɔnɔna na ko expert b'o kɛ ko jugew bɛ se ka expert ta en tout cas ka expert désigner n b'a fɛ dɔnniya kɛrɛnkɛrɛn min tigi la a ka ne yɛrɛ bilasira nin baara in kɔnɔ. D'accord. Kuma dɔw la juge tɛ so baarakɛla ye mais aw de ye so baarakɛla aw de bɛ se ka juge bilasira ko kɔnɔna na. Alors mais est-ce que particulier o min yɛrɛ ye maa gansan ye mun tɛ service public ye jamana ka cakɛda tɛ mun ye walima mun tɛ juge est-ce que olu bɛ se ka aw lasɔrɔ k'aw bila ka baara kɛ wa? D'accord.
o diyara n ye monsieur Suntura. An ka baara in kɔnɔna na an bɛ baara kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de. O bɛ se ka kɛ justice ye, comme o bɛ se ka kɛ particulier ye, comme a bɛ se ka kɛ service public ni service privé ye, ni min mago b'an na domaine min kɔnɔna na o bɛ se k'an saisi. Donc an n'o bɛ baara kɛ, donc an b'an ka avis d'o ma. A kɛra justice o, a kɛra particulier o, mɔgɔ o mɔgɔ, maliden o maliden ni mago b'an na i bɛ se k'an saisi an n'i bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais i b'a jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnya na an ni justice bɛ baara kɛ, an ni banques bɛ baara kɛ, an ni service wɛrɛw fana bɛ baara kɛ. Parce que i b'a ye k'a fɔ généralement ni banques bɛ fɛ ka juru don mɔgɔw la, n'a bɛ f'o ma expertise immobilière ou bien expertise foncière, n'u bɛ fɛ ka juru don mɔgɔw la, o bɛ mɔgɔw bila ka taa expert fɛ yen, i bɛ na ni garantie min ye. Fo banque k'a dɔn k'a fɔ e bɛ fɛ ka yɔrɔ min di garantie la, a valeur bɛ joli bɔ, ne bɛ se ka joli d'e ma. Donc expert ka baara dɔ y'o ye, k'a yira banque la k'a fɔ karisa i ka nin client min nana ni nin titre foncier ou bien nin papier ninnu ye, a so, a terrain, a valeur ye nin de. Donc n'o kɛra banque yɛrɛ en toute responsabilité olu b'a dɔn anw kan ka joli juru don i la. O kɔfɛ tribunal fana ni dossier nana tribunal la, juge bɛ se k'a ye k'a fɔ bon fɛn dɔw bɛ yen fo ninnu ka éclairci pour que ne bɛ se k'an ka baara kɛ. Donc o la juge fana bɛ se k'an saisi. O kɔnɔna na juge bɛ expert ka mission déterminer. Mun de la n'i saisi expertise, kun jumɛn de la n'i saisi expert. O kɔfɛ i ka mission ye nin de. Comme juge bɛ se ka expert kelen choisi dossier dɔ la, comme a bɛ se ka caman choisi cogoya min na, a bɛ dépend dossier gɛlɛya ani dossier yɛrɛ ko bɛ cogoya min na. Voilà. Alors o yɔrɔnin an b'an sɔnni sigi o kan kosɛbɛ. Ni juge ye expert désigné sisan, o baara in kɔnɔna na, juge de bɛ en toute responsabilité, en toute indépendance, ale de bɛ a ka ordonnance ta certainement, en tout cas a bɛ a laɲini kɛ. O laɲini in kɔnɔna na a bɛ expert min désigné, comme maa fila bɛ walima maa kulu bɛ se ka kɛ kiri la. Kiri tɛ kɛ maa kelen kun, a b'a sɔrɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na n ta ye tiɲɛ, n ta ye tiɲɛ. Juge de kan ka jalatigɛ. Mais juge bɛna expert désigné, expert ka wariko a ka sarako parce que kɛ yɛrɛ de don. Expert ka sarako bɛ juge bolo wa walima a bɛ maa minnu bɛna baara kɛ, a bɛna baara kɛ maa minnu ye ka dossier la, olu de bɛ expert sara. I ka nin ɲininkali a ka ɲi kosɛbɛ monsieur Suntura. Donc komi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na, ni besoin bɛ dossier la, juge de b'a dɔn jumɛn besoin bɛ, ne bɛ fɛ ko jumɛn ka éclairci ka ɲa pour que ne bɛ se k'an ka baara kɛ, juge de b'o dɔn. Donc a bɛ tableau lajɛ, ordre des experts judiciaires mɔgɔw u ka tableau bɛ. Donc o tableau kɔnɔna na a b'a lajɛ jɔn de ye spécialiste ye nin domaine na, et en toute indépendance et en toute impartialité, juge bɛ expert dɔ ta k'o désigner. Bon n b'a dɔn k'a fɔ nin de bɛ se ka nin baara kɛ. Donc n'a y'i désigner, a bɛ se k'a fɔ bon i bɛ taa sɔrɔ dossier, ni ko a bɛ se ka dossier a bɛ se ka expert caman désigner, a bɛ se ka kɛ dossier dɔ la sisan i bɛ taa sɔrɔ soko, i bɛ taa sɔrɔ duko b'a la, i bɛ taa sɔrɔ terrain ko b'a la, i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni dɔw kɛra olu b'a la, i bɛ taa sɔrɔ bon ni usine do sisan par exemple usine kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ ni tiɲɛni dɔ kɛra bâtiment bɛ yen, installation usine installation machine ni fɛnw bɛ yen, olu bɛɛ bɛ yen. Bon i bɛ taa sɔrɔ électricité fana spécialiste dɔ fana bɛ yen. Donc i bɛ taa jate minɛ, a b'a jate minɛ k'a lajɛ sisan dégâts jumɛn causera bâtiment na, i bɛ taa sɔrɔ expert immobilier ka baara y'o ye. Dégâts expert industriel i bɛ taa sɔrɔ ale ka baara ye usine minɛnw ye, dégâts jumɛn causera o la. Bon ne ko k'e bɛ expert foncier dɔrɔn ta ko k'o baara kɛ, i bɛ taa sɔrɔ baara tɛ abouti parce que installation wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ bâtiment ye, o spécialiste fana kan ka kɛ yen pour que ka se ka o fana évaluation o dégâts évaluer. Donc ce qui fait que souvent juge bɛ se ka a bɛ na obligé ka expert caman désigner pour que ka se k'o baara kɛ. O kɔnɔna na juge bɛ décision min ta ka expert désigner, a bɛ expert tɔgɔ fɔ a la, a b'a ka cabinet fɔ a la, mission minnu b'a bolo ou bien mission minnu b'u bolo, a b'olu mission ninnu bɛɛ préciser.
bon o kɔnɔna na n y'aw bila mission in na kun jumɛn na parce que nin de kɛra donc o de la n b'a fɛ a k'olu ko ɲɛɲini donc mission kɔnɔna na fana a b'a préciser ka ɲa aw ka baara ye nin de donc a b'o préciser n'a y'o préciser a bɛ se k'a fɔ o jugement kelen kɔnɔna na bon a bɛ provision parce que i ye ɲininkali dɔ kɛ ko expert ka sarako a bɛ juge de bolo ou bien a bɛ partout de bolo expert ka sarako bɛ juge ni partout bɛɛ bolo cogo di parce que juge b'a fɔ a ka jugement kɔnɔna na a ye provision dɔ bila provision o bɛ komi baara ɲɛbila wari a y'o bila expert ka disposition na pour que expert bɛ se k'a ka baara kɛ donc o baara ɲɛbila wari juge bɛ se k'a fɔ ko bon ko a ye nin di expert ma a bɛ da dɔ fɔ k'a ye nin di expert ma a bɛ se ka kɛ a b'a fɔ a ka décision kɔnɔna na ko wari expert ka wari parti kelen b'a sara komi a bɛ se k'a fɔ fana ko bon ko parti fila bɛɛ bɛ jɛ k'a sara a bɛɛ b'a sara a bɛɛ b'a sara a bɛ tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ni 200 don dɔ nin bɛ 100 ta nin bɛ 100 ta misaliya la voilà donc comme a bɛ se k'a fɔ fana ko bon nin bɛ 150 ta nin bɛ 100 ta a bɛ dépend dossier situation na expert ka sarako a bɛ juge bolo a bɛ partout bolo voilà o yɔrɔ in diyara an ye kosɛbɛ parce que pereperelatigɛ n'a ma di fɛn kɔnɔna na an nana de walasa ka sigi dɔ kɛ jamana kɔnɔdenw ka se k'u ta fan dɔn a ko kɔnɔna na alors n'i ye nin baara in ta i b'a essayer k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na parce que an ye expertise in ye juge dɔ bɔra yan nɔ an bɛ se k'a fɔ ten magistrat dɔ le procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune 5 du district de Bamako monsieur Ousmane Fati an da kun sera perquisition et réquisition ma da magara aw ka kuma na c'est pourquoi kabini o don an y'a laɲini waati natɔla n'aw ka se ka sigi ka masala nin ko in kɔnɔna na alors expertise n'a kɛra ko in yɛrɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ aw la maaw ka faamuya tɛ se yɔrɔ ma a b'o baara kɛ wa walima bɛɛ bɛ se ka kɛ expert yɛrɛ ye expert dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen de don parce que tant que i ka kalan yɛrɛ ma se hakɛ dɔ ma ani ka expérience ma se hakɛ dɔ ma i tɛ se ka kɛ expert ye et expérience fana kalan de don a bɛ fɔ min ma formation continue don o don i bɛ continuer kalan de la f'i ka jo i ka hakilina ka se hakɛ dɔ ma i ka dɔnniya ka se hakɛ dɔ ma i bɛ baara kɛ domaine min kɔnɔna na pour que i ka se k'ale exercer bon o kɔnɔna na fana sanni i ka exercer fo k'a sɔrɔ e donna ordre la de fo k'a sɔrɔ i ye expert de parce que sariya kɔnɔna na a bɛ fɔ ko juge bɛ expert o expert désigné a ka kan ka kɛ expert ye min inscrilen don ordre des experts judiciaires kɔnɔna na donc o b'a yira k'a fɔ dɔnniya dɔ de b'i la kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de b'i la et puis expertiya baara tagabolo dɔ de b'a la f'i k'olu maîtriser donc n'o tɛ i tɛ se k'a baara kɛ d'accord n'i ye sariya yɛrɛ lajɛ est-ce que a t'a fɔ ko san 10 yɛrɛ i ka se ka san 10 ka baara kɔnɔ k'o ka ca dɛ bon a tɛ taa o kɔ parce que e mɔgɔ ye mɔgɔ min sariya da la i la ka document ka dossier confier i la donc e man kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka expérience ma bonya kosɛbɛ parce que sariya ko de don e bɛna kuma min fɔ juge bɛ se ka taa e ka sira fɛ a bɛ se ka taa e ka sira fɛ il n'est pas a diyagoyalen tɛ dɛ a bɛ se ka taa i ka sira fɛ ka d'a kan i ka dossier traité cogo ani i ka baara kɛ cogo parce que souvent mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ expertise rapport d'expertise i bɛ taa sɔrɔ ce n'est qu'un élément du dossier ce n'est qu'un élément du dossier jugement kɔnɔna na donc maintenant le juge n'est pas obligé de te suivre il est indépendant donc maintenant e bɛ avis min di ça permettra ka juge ka dɔ fara a ka faamu ka dossier kɔnɔna na donc mais a diyagoyalen tɛ a ka tugu i nɔfɛ voilà donc ça c'est l'indépendance de la justice voilà o cɛ ye an ka bi sigi waati kɔni korona kosɛbɛ
mais n'a ma kɛ gonala ko ye. Oui. Baara in est-ce que a tɛ taa hakilija kɔ, a tɛ taa cɛsiri kɔ, a tɛ taa en tout cas intégrité kɔ. Mais waati jumɛn na expert fana ka rapport d'expertise a bɛ se ka kɛ fɛn jasilen ye. O kɔnɔna na ɲininkali in ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ mɔgɔ caman ladɔnniya. Expert ka rapport n'a ma kɛ ka ɲa a bɛ jasi. Donc n'a jasira o bɛ se ka juge lana ka contre expertise kɛ a ko la. O bɛ sɔrɔ min fɛ i bɛ taa sɔrɔ n'e kɛra expert ye ni désignera e kan ka partie fila bɛɛ convoquer a n'u ka avocat. I bɛ partie fila bɛɛ n'a ka avocat convoquer ka na olu bɛ na e ɲɛma u bɛ n'u ka explication di walasa e ka se ka faamuyaliba sɔrɔ dossier kɔnɔna na. N'u y'u wele ka na n'u nana u bɛ explication d'u ma. N'u ye explication d'i ma a bɛ faamuya d'i ma dossier la a bɛ e yɛrɛ tagabolo a b'a dɔn e yɛrɛ kan ka taa sira min fɛ dossier kɔnɔna na. En même temps n'u nana u kan ka pièces dossier pièces k'u fournir k'u d'i ma o dossier pièces ninnu u b'o d'i ma pour que ka faamuya d'i ma dossier kɔnɔna na nin dossier in bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan bɛɛ b'a ta ɲɛfɔ donc i bɛ baara kɛ ni o document ninnu ye. Donc ni a yera k'a fɔ ko e ma partie wele ka na e m'u convoquer ka na e y'a rapport kɛ o rapport o a b'a yira k'a fɔ o rapport tɛ sababa rapport ye. O kɔfɛ ni a yera k'a fɔ ko bon dossier in kɔnɔna na e ka intérêt dɔ b'a kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ intérêt direct ye comme a bɛ se ka kɛ intérêt indirect ye. E m'a fɔ juge ɲɛna k'a fɔ ko e ka intérêt b'a la e y'a rapport kɛ donc a rapport bɛ kɛ rapport jasilen. A diyara n ye. Maître Samake vraiment bi waati banna bolo pewu yɛrɛ dakuruɲɛ kelen ka bi sigi kuncɛ sani waati wɛrɛ an ka sigi ka na ni sigi in n'Ala sɔnna an b'a dafa mɔgɔ mago b'a la bi ka sigi kuncɛ. D'accord donc n ka kuma ye min ye n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo u k'a bila u kunna k'a fɔ sariya minnu bɛ yen sariyaw bɛ yen maliyɛnw de kama donc anw bɛ yan anw y'a baarakɛlaw ye anw bɛ yan pour que u k'a faamuya ni mɔgɔ o mɔgɔ ma fɛn min faamu a ma se i ka fɛn kɛ a bɛ hakɛ to a fɔcogo la i kun fɛ bon a ka kan i ka gɛrɛ a dɔnbagaw la pour que u ka se ka i ladɔnniya a ko kan. O kɔnɔna na n ka foli bɛ maliden bɛɛ ye en même temps n b'an ka président fo n'o ye Modi Kantara Kulubali ye a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ donc u ye ne bila ka na pour que ka na ordre représenter bi donc vraiment n b'u bɛɛ lajɛlen fo n faw don n kɔrɔw b'u la mais comme u ye danaya da ne kan bi ka na a bɛ se ka kɛ siɲɛ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na n ka foli bɛ ordre mɔgɔ bɛɛ ye. A diyara n ye an bɛ fo k'a fɔ a diyara n ye merci bien i Samake an bɛ bi sigi kuncɛ yan yɔrɔ in na hakilina nin de kun don mission de l'ordre des experts judiciaires du Mali maa welelen an bolokɔrɔ maître Seydou Samake membre de l'ordre des experts judiciaires du Mali an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔw la ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an bɛ nin dakun dɔw ta kelen kelen ni duko kuma ta expertise bɛ kɛ cogo jumɛn évaluation bɛ kɛ cogo jumɛn n'a ma kɛ gonolako ye ni Ala sɔnna o bɛɛ lajɛlen an n'an ɲɛsin o ma WhatsApp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati aw ka ɲininkaliw u b'an dɛmɛ ka jɛmukan wɛrɛ boloda ne b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ jɛmukan sariya bulon la salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.